Tarata je kalo tile 7 san 2026 malidenw an b'a fo dante fɔlen min na armée wulikajɔ min sabati tile 4 kɔnɔ o bilanw an bɛna o de di aw ma o hukumu kɔnɔ an b'a lɔdɔniya k'a fɔ bilanw na bi n'i y'a ta ka jateminɛ armée farapu 35 armée o de kɛ an bɛ waati min na fɔ bi wulikajɔ min sabatira Mali fan 14 kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na o wulikajɔ kɔnɔ sa i ka dɔn k'a fɔ farapu 35 o de kɛra an ka sanfɛ kɛlɛkɛdencɛw fɛ o hukumu kelen kɔnɔ blindé 5 bɔyango an y'o kɔni détruit o waati kelen na min bɛ tali kɛ pick-up 20 nin kɔ i ka dɔn k'a fɔ an y'o fana détruit o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ sa o t'a bannen an b'a lɔdɔniya k'a fɔ moto 100 ani kɔ an ye min fana détruit ka taa se terroriste maa 200 ani kɔ bɔyango an y'o bɛɛ lajɛlen kɔni bila ka taa lahara i n'a fɔ an ye layidu di aw ma cogo min na kunun k'a fɔ ko bilan kɛrɛnkɛrɛnnen o kɔni kun ma sɔrɔ an bɛ waati min na fɔ bi kunun an kun bɛ ka kunnafoni di aw ma waati min na mais nin waati in na an ye bilan dafalen bɛɛ lajɛlen kɔni sɔrɔ an bolo kɔrɔ o bilan minnu sɔrɔla o de ye nin ye o hukumu kɔnɔ an b'a lɔdɔniya k'a fɔ armée ka nin wulikajɔ in kɔnɔ bawo ka da kan n'i y'a ta ka jateminɛ yɔrɔ caman bɔyango de bɛ yen nɔ armée ye mɔmɔli wale ta ka ɲɛsin yɔrɔ minnu ma min bɛ tali kɛ Mali kɔrɔn fan fɛ ka taa se cɛmancɛ yanfanw na ka taa se i ka dɔn k'a fɔ an ka worodugu yanfan na o hukumu kelen kɔnɔ an ni Fils Janjo a ma dogo maa si la Mali jamana kɔnɔ bawo ka da kan an ye kɛlɛkɛdencɛw ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sabati mugu ani kisɛ an ye sankisɛ an y'o de jigin bamaciw kan fɛn min bɛ tali kɛ kisɛ sankisɛ an y'o de jigin u kan o hukumu kelen kɔnɔ nin kɛra don ye don mun n'a tɛ lakale Mali kɔnɔ nin tile 4 bɔyango in kɔnɔ terroriste kɔni bɛɛ lajɛlen an bɛ waati min na fɔ bi o bɛɛ bɛ ka walanw sɛmɛ bawo ka da kan min bɛ tali kɛ Jahanɛmɛ Maliki yɛrɛ ale ye félicitation ba ta ka ɲɛsin an ma ko Mali armée ni ce bawo ka da kan lahara bi ye i ka dɔn k'a fɔ ko a sɔrɔla joona joona bawo ka da kan ale tun bɛ ka maa dɔw kɔnɔ minnu kan ka fɛrɛ ka don Jahanɛmɛ na i ka dɔn k'a fɔ yirikurubaw kɔni sɔrɔla an bɛ waati min na fɔ bi o hukumu kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ an b'a lɔdɔniya malidenw k'a fɔ armée ka nin wulikajɔ in na min bɛ tali kɛ ANEFIS Keɲoroba Somadugu ka taa se i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Kuakuru ninnu bɛɛ lajɛlen y'u yɛrɛ sɔrɔ wulikajɔ in kɔnɔ fo ka na se an bɛ waati min na fɔ bi Nara ani Narena ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni yɛrɛ farapu in kɔni kɔnɔna na o hukumu kɔnɔ a farapu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan o de taar'i jɔ farapu 35 bɔyango la an ka sanfɛ kɛlɛkɛdencɛw ye min kɛ ka fara dugumamaw y'a tɔ ramase ka se ka su tɔw dun joona cogo min na an y'o baaraw sigi sen kan bawo ka da kan nin lahawale su min an y'a don o kɛra sababu ye Mali kɔni lafiyara dɔɔni nin tile 2 nin kana Bamaci jaguluko la bawo ka da kan blindé 5 bɔyango an y'o de bɔ baara la min y'u ka kɛlɛkɛden blindéw ye pick-up 20 ani kɔ an y'o bɛɛ lajɛlen kɔni ta tiɲɛ o hukumu kelen kɔnɔ moto minnu sɔrɔla i ka dɔn k'a fɔ n'olu bɔra baara la u bɛ t'i jɔ moto 100 ni kɔ la moto ninnu bɛɛ lajɛlen kun ye u ka bolola motow ye o hukumu kelen kɔnɔ terroriste maa 200 ni kɔ bɔyango Maliw bɛɛ lajɛlen kɔni neutraliser o hukumu kɔnɔ général fɛn min bɛ tali kɛ chef d'état-major des armées a ko k'a bɛ maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen lakodɔnniya k'a fɔ ko nin de kɛra bilan ye min sɔrɔla ka di malidenw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ko maliden bɛɛ lajɛlen ka to kɔ an ka to détermination na an bɛ ka fɛɛrɛ min tigɛ fɛn ma to finitigilakaw bɛ se ka se sɔrɔ cogo min na o baaraw an ka continuer ka kunnafoni ɲumanw di finitigilakaw ma o bɛ se ka wuli ka jɔ sabati ko kura tuguni fɛn ma to ka se ka Mali territoire bɛɛ lajɛlen lakana ka Mali territoire bɛɛ lajɛlen kɛ malidenw ta cogo min na bawo ka da k'u kalikan o de nin de ye kunnafoni an ye min sɔrɔ ka di aw ma bi bamanankan kunnafoni kɔnɔ an b'a fɔ a ye k'aw sɔgɔlen to North Media bɔlɔlɔ siraw la ni Ala sɔnna ma kunnafoni kura fɛn o fɛn mana bɔ an b'o bɛɛ lajɛlen ta k'o di aw ma ladira kɔnɔ an ni ce a ka lajɛliko ɲuman na a ye jaaw partager aw kan bɛn